ye juin la bi février kalo kileta ani nani samba flani muganduru foli be aw ye faw sigiyɔrɔ la ayo bisimila bi mali kunnafoni ka bamananga kunnafoni aw kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛla an ka jamana ɲɛmaa General d'armée Assimi Goïta ka sanga ni sungali nali o labɛn olu kɔnɔna ye a kɔni ye dɛmɛ kɔni do ka taa muso laka ma 300 bɔɲanko kɔni ma dɛmɛ minnu kɔni do dila kunungo an ka jamana faba commune sabana ani commune nanna o kɔnɔna la minnu bɛ tali kɛ malo kilo 50 bɔrɔw caman na saɲɔ bɔrɔ fo ka taa se tulu bidon ani magoɲɛfɛn misɛnnin caman mɛrɛ olu ma. An ka jamana minisiri min ɲɛsinen do kɛnɛya ko ma ni o ye colonel Assa Bajalo Touré ye ani an ka jamana minisiri Alhamdu Aga Iliyen olu kɔni wulila ka jɔ kunu ka taa an ka jamana hôpital du Mali yɛrɛ kɔnɔna walasa ka se ka taga u ɲɛ kɔni da baaraw kɔni daminɛ ka min kɔni bɛ tali kɛ radiothérapie yɛrɛw la ni o tɛ dɔwɛrɛ ye furakɛli min bɛ se k'a to ka cancer bana ka se ka o kɛlɛ cogoya min na an ka jamana o kɔnɔna la u kɔni ka senabɔli sera k'a to u y'a dɔn k'a fɔ ko baaraw kɔni bɛ kɛ a kɛcogo la wa k'a yira k'a fɔ ko radiothérapie baara o kɔni bɛ kɛ an ka jamana kɔnɔ a bɛ san damadamani bɔ sisan nin nɔ. Fiwa walma festival international de Wasulu ni o ta ko shekina baro bena nundo ɲina an ka jamana kɔnɔna la k'a daminɛ février kalo 20 nata la ka taa bila février kalo 22 nata la a bɛna kɛ yanfoyilakaw olu fɛ yen nɔ Buguni région kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la o kama ɲinata sigikun o tɛ dɔwɛrɛ ni o ye thème ye valorisation de la culture du Wasolo ni o ye ka Wasolo seko ani dɔnko ka a don ba la o kun kɔnɔna la yirala k'a fɔ ɲinata denbaya o kɔni bɛ Fatumata Batuli Ɲani bolo. An ka jamana kɛnɛya tigilamaw kɛrɛnkɛrɛnnenya minnu ɲɛsinnen do santé publique koɲɛ olu ma u ka jateminɛw kɔni ye a yira k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ bana min yɛrɛ fanga ka bon kosɛbɛ o de ye sumaya bana ye ka d'a kan u ka ɲɛfɔliw ye a yira k'a fɔ ko bana in kɔni fanga ka bon kosɛbɛ denmisɛnninnaka minnu si tɛ san 5 bɔ ani muso kɔnɔma olu yɛrɛ de kɔni fanfɛ min yɛrɛ la o kɔni ye fɛɛrɛ dɔw kɔni sigi sen kan ni o bɛ tali kɛ bolociw la ani fɛn min ye kɛnɛya sariya wɛrɛw matarafali ye walasa ka se ka dɔ kɔni bɔ bana in kɔni caya la ni maa kofɔlen ninnu fanfɛ. Février kalo kileta ani 2 tɛmɛnen o bɛna arabadon ma Masina dugu min bɛ ni a bɛ fɔ o ma ko bolibana maa marifatigi bugunatigɛbali dɔw kɔni nana fɛn min ye 20h wagati ka taa bila 1h du matin na ka bi kɛnɛwale ta k'a ɲɛsin bolibana sugu yɛrɛ kɔni ma min yɛrɛ kɔni kɛra ni u ye butigiw dakari ka butigi kɔnɔ mina caman kɔni cɛ ka taa n'a ye o kɔfɛ ka sɔrɔ ka tasuma kɔni kɛ butigiw la ka u kɔ don ka sangani seereyaw ka ɲɛfɔli ye u kɔni bɛ taa mototigi mɔgɔ 30 bɔɲanko o yɛrɛ kɔni na ka sangani seereyaw ka ɲɛfɔli ye lakana tigilamɔgɔw kɔni ye wuli ka jɔ bɛɛ lajɛlen kɔni sigi sen kan walasa ka se ka yɛlɛ da nin ko in kan ani ka se ka ni maa ninnu kɔni ka tigɛ kɔni kɛ u la. An bɛ taa Kajolo marabolo kɔnɔna la fɛn min ye Kajolo cercle la a yirala k'a fɔ ni wagati laban na kɛrɛnkɛrɛnnen la jagokɛlaw yɛrɛ kɔni ye a yira k'a fɔ ko fɛn min ye wari biye kɔrɔ kɔni caman o de kɔni bɛ olu bolo u ka feerew la ani u ka jagow yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la maaw ka sanni feerew kɔni bɛ kɛ ni wari biye kɔrɔ ninnu de kɔni ye u ka ɲɛfɔli ye a yira k'a fɔ ko wari biye ninnu kɔni bɛ bɔ sannikɛlaw de yɔrɔ sannikɛla minnu yɛrɛ kɔni bɛ bɔ damanda olu yɛrɛ kɔnɔna ka d'a kan Kajolo marabolo dafɛla bɛɛ lajɛlen kɔni ye damantigɛ wari ninnu ni olu y'a minɛ a dɔw la a seginni ka don client bolo kɔnɔ tuguni o ka gɛlɛn min kɔni kɛlen do ka u degun kosɛbɛ u ka baaraw kɔnɔna la. An bɛ taa Segu ka olu fɛ yen nɔ tɛnɛndon février kalo tile 10 Segu marabolo min a bɛ fɔ o ma ko Sebugu sifinnaka dɔ ale kɔni tora ji la ka d'a kan a ka baara kɔni tun ye cɛncɛnbɔ de sifinnaka min si bɛ san 30 bɔɲanko la a yirala k'a fɔ kɔrɔlen a bɛ deli ka don kurun de kɔnɔ ka taa ba kɔnɔna la ka taa cɛncɛn yɛrɛ kɔni bɔ nin don kofɔli na ni o bɛna tɛnɛndon ma ale kɔni donna a ka kurun kɔnɔ ka taa fɔ ba cɛmancɛ la ka jigin ka taa cɛncɛn bɔ ka sangani seereyaw ka ɲɛfɔli ye a ye cɛncɛn min kɔni bɔ kɛ kurun kɔnɔ a bɛ i n'a fɔ cɛncɛn de kɔni giriya fɛn min ye kurun kɔnɔna ma min kɛra sababu ye ka kulun yɛrɛ dafiri o kɔni kɛla tuma na min na mɔgɔw kɔni nana ka se ka ale kɔni su labɔ ji kɔnɔ a ka janaja kɛra o badagolo kelen yɛrɛ la o don kelen na an b'a fɔ Ala ka hinɛ kɛ banbagatɔ la. Kunungo tun ye alamisa ye février kalo tile 13 don min kɔni talen do ka o da arajo yɛrɛ tɔgɔ la dɔrɔn ni o ye an ka jamana kɔnɔna la arajo so minnu kɔni bɛ yen nɔ ka sanga ni o la ɲɛnamayali yɛrɛ hukumu kɔnɔna ye an ka jamana maison de la presse président Banjugu Dante ale yɛrɛ kɔni tun bɛ yen nɔ fo ka taga se Amadu Boku ma ni o ye Urtel yɛrɛ kɔni ɲɛmaa ye o kama ɲinata sigikun ma kɛ dɔwɛrɛ ye arajo olu jɔda bɛ se ka kɛ jumɛn de ye jamana yɛrɛ kɔni ɲɛtagaliko la min yɛrɛ bɛ se ka kɛ ni jamanadenw kɔni ka u la faamuya ka u kunnafoni ani
ka se ka u hakili kɔni sigi ani ka kunnafoniya jɔnjɔnw di jamana ka lahalaya olu la. Jamana fintigilakaw ka kibaruya kɔnɔna la u ye a kunnafoniya di ka sanga ni février kalo tile 10 ni o bɛna tɛnɛ don ma Tombouctou olu kɔni fɛ yen ko an ka fintigilakaw kɔni tigɛ kɔni kɛ banbagaci wale tigilama 2 yɛrɛ kɔni na minnu kɔni tun ka baara tɛ fosi ka basigibaliya yɛrɛ kolokolo marabolo o kɔnɔna la wa kɔfɛ u ye seereya kɔni di k'u ye fɛn min ye denmisɛnnin dɔ kɔni ye min ye cɛmanin dɔ kɔni ye a si bɛ san 15 bɔɲanko la taliku waliku kɔni bɛ ale bolo ka da kan u ye a yira k'a fɔ banbagaci wale tigilamaw ka système kura tɛ fosi ye sisan nɔ u bɛ denmisɛnnin fitininw de kɔni ta min kɔni na olu bɛ to ka renseignement ani information kɔni di u ma ka se ka u dɛmɛ u ka banbagaciya wale olu kɔni na. An bɛ taa an ka kunnafoniyaw kuncɛ kɔ kan kibaruya olu kɔnɔna la fɛn min ye jɛkulu min ni a bɛ fɔ ma ko ONG Transparency International olu kɔni ye u ka classement ba yɛrɛ kɔni bɔ classement ba min kɔnɔna la u ye a yira k'a fɔ farafinna jamana 10 min bɛ yen nɔ ko yuruguyurugu yɛrɛ fanga ka bon jamana 10 kɔnɔna la u ye olu kɔni yira nka kan kɔ u ye a yira k'a fɔ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna la jamana min bɛ yen ko yuruguyurugu fanga man bon yen kosɛbɛ o de bɛ tali kɛ Danemark la Danemark mana bɔ yen Finlande do Singapour o de bɛ na min fana kɔfɛ Nouvelle-Zélande bɛ na ni jamana saba kɔni ni la a yirala k'a fɔ diɲɛ fantan a nani fɛ yuruguyurugu kɔni fanga man bon olu kɔnɔna la nka farafinna gun yɛrɛ kɔnɔna jamana 10 min bɛ yen nɔ k'olu ka yuruguyurugu fanga ka bon ni an ko ma ko corruption ko o de kɔni bɛ tali kɛ fɛn min ka dɔn k'a fɔ Soudan du Sud la Somalie Libye Érythrée Guinée équatoriale Soudan Burundi fo ka taa se RDC Congo ma ani Zimbabwe ka a kuncɛ Guinée Bissau o la. Donald Trump ani Elon Musk olu kɔni ye a yira k'a fɔ ko farafinna jamanaw kɔni kan ka se ka to ka u yɛrɛ kɔni minɛ n'u tɛ se ka o kɛ u ka to ka u ka préservatif yɛrɛ kɔni san u yɛrɛ kunna wari la ni kuma in kun tɛ dɔ wɛrɛ ka da kan Amérique jamana kɔni ye a yira k'a fɔ ko fɛn min ye préservatif olu sɔngɔ kɔni bɛna yɛlɛ farafinna ni 45 bɔɲanko kɔni ye ka da kan u ye a yira k'a fɔ ko États-Unis jamana kɔni tɛna préservatif kɔni di Afrique ma tuguni gratuitement kɔrɔlen i n'a fɔ bɛ deli k'a kɛ cogo min na ka da ka san o san Amérique jamana walima États-Unis jamana kɔni bɛ préservatif min kɔni di Afrique jamana ma fu la o valeur bɛ taa i jɔ fo $50 million bɔɲanko de kɔni na ka sanga Donald Trump ka ɲɛfɔli ye o wari kɔni bɛ se ka don da wɛrɛw kɔni fɛ minnu ka gɛlɛn min bɛ se ka kɛ ko sɛbɛlama wɛrɛw ye ka tɛmɛ préservatif kɔni dili ma fu o kama ni Afrique kɔni mago bɛ a ka préservatif la o wajibiyalen don ka a san o kama a kɔni sɔngɔ bɛna yɛlɛ ni 45 bɔɲanko ye. Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbagaw aw tulo garisɛgɛ kɛra ni kunnafoniya ninnu de bi aw foli don aw ka lamɛnliko ɲuman na Ala ka juma tɛmɛ ko ɲuman di an ma k'an ka bateau bɛɛ lajɛlen minɛ aw kan bɛn sini sibiri.